Renouveau FM jogo tɛ karaba deliko bila mandi dakan satɛ e jogo ye laseko ɲuman ye lamɛnbaaw deliko ye lamɛnko ɲuman ye anw de ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safinɛ ye Renouveau FM ani lamɛnbaaw anw de ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn fale ye aw sɔgɔlen ka to Renouveau FM na wasa b'aw ye ka kuma in kun cɛ Isa Kaba an ye munumunu salon kɛ Kita sira kan kunu sira in tiɲɛna a tiɲɛna an bɛ ministère ladɔnniya infrastructure équipement ka taa se transport ma u ka lajɛ sira ɲuman tɔni min bɛ an bolo Kita sira kan tugun bari a ka kɛ yanni samiyaji ka bin ayiwa n'Ala sɔnna n'a ma kɛ Kita sira ko banna ayiwa i y'a fɔ ten u k'u hakili to a la ayiwa an fana b'an ta fara État kan k'a f'u ɲɛna k'a fɔ jamana sira camanw bɛ yen nɔ minnu lahalaya man ɲi kosɛbɛ Kita sira bɛ olu la u k'u hakili to o sira ninnu na Sori Ibrahim Diallo an bɛ i fo. Merci Kaba. Merci beaucoup. Fanta Tomota nin kun ye Sori Ibrahim Diallo ye ko Kita sira man ɲi ko jamana marabagaw k'u hakili to o la kosɛbɛ. K'u ka kitakaw yɔrɔ filɛ ka se k'u ka sira k'o labɛn fo ka taa se Mali fan wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni siraw tiɲɛnen don u ka a se k'a labɛn jamanadenw ka lafiya an bɛ taga ɲɛfɛ anw bɛ Alexis Kalanbiri bisimila an ko min ma ko Alexis ma sɔn Alexis e ma sɔn mun de ma bi. Sema ɲɛma Sara a fara Bamako n'o ye Sidati Ibrahim Sidat ayiwa tiɲɛ do a kɛra kasara ye a ka denbaya kan Mali kan nka ne fɛ ni ɲɛ bɛ ɲini ɲɛ kan ka ɲini sira fila fɛ Mali jo t'a la ka tugu jagoya do faso ɲɛmɔgɔw kan u ka bɛɛ lakana n'o bɔra la ka to nin do o tɛna to a tigi bi dɔn fo min do a ɲɛ ka ɲini jiɲɛma jɔlen na ayiwa bɛɛ b'a dɔn min bi mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn a nafa bɛ se ka se maa minnu ma ne fɛ a ɲɛ ka ɲini o cogoya la k'a sɔrɔ mɔgɔw ma wuli ka baga ɲɔgɔn ma cogoya wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma kɛ i n'a fɔ mɔgɔw kun sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ o fɛn tɛ dɔ bɔnɛ n'a nin na a kan ka ɲini jɔnni y'a bɔnɛ n'a nin na ani kun jumɛn na o tigi y'o kɛ ne ma sɔn min ma o y'o ye. Alexis ma sɔn fɛn min b'an sɔgɔmada in na o bɛ tali kɛ na an bɛ Musa Bangali fo ale de bɛ ja ni kumakan fara ɲɔgɔn kan don o don ka Alexis yɛrɛ fo a ka timinandiya la nin b'a to an bɛ an ka du maa welelen ka o bisimila ko ni an m'an janto an yɛrɛ la ko ni janto ma kɛ fɛn min kɔni ye Mali kalanko ye ɲinan tuguni k'a bɛ sɔn ka bin gɛlɛya kɔnɔna la nin ye kumaw ye Usman Alimudu ale ye kuma minnu fɔ Isa Kaba Sidibe ka nɛgɛjuru sira fɛ an ka jɛ ka laseliw tɔ lamɛn. Usman Alimudu i ni sɔgɔma. Usman Alimudu e ye lɔgɔlikaramɔgɔw ka lafasa jɛkulu ɲɛmaaba ye. Bi na an b'a dɔn k'a fɔ san minnu tɛmɛna lɔgɔliko a tun ye maaw kamana gan nka nin wagati kɔnɔ a kun sumayara dɔɔni. Nka an y'a ye kunnafoni gafew kɔnɔ e ko i jɔrɔlen don ko n'o y'a sɔrɔ ɲinan ta ko ni gɛlɛya tɛna don a la e y'o fɔ mun na. Kaba n b'i fɔ. A diyara n ye. I ka lamalikɛlaw bɛ fɔ. U bɛɛ y'i laminɛ. K'a fɔ ye ko min kɛra Mali kalanko la sala a ma dogo maa si la. An bɛna ko ye min ye o ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni. Cogo di? An kulekan bɛɛ y'o de walasa ka jamana ɲɛmɔgɔw hakili jigin k'u informer k'u alerter. K'a fɔ ko min kɛra an t'a fɔ ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ. Nka ko bɛɛ ka taa cogo min na. Ni Ala ma ban ni Ala ma kisi a bɛ sɔn ka kɛ. Cogo di Usman mun bɛ ka kɛ? N'i y'a ye école karamɔgɔw ye grève de kɛ walasa ka se ka sariya sun dɔ sɔrɔ école karamɔgɔw tɔgɔ la a bɛ fɔ min ma ko statut o statut kɔnɔ ani gouvernement yɛrɛ jɛra k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko jamana bɛ taa ɲɛ f'a kalanko ka sabati pour que a kalanko ka sabati fo école karamɔgɔw ka se ka don hukumu ko kɔnɔ mun b'u se ka u ka dahirimaya ko nɔgɔya. O de y'a to an bɛnna ka article dɔ kɛ a bɛ fɔ ko sigilen dɔ kɛ statut kɔnɔ ko article 39 o b'a jira walasa ka grève banbali ninnu bɔ an ka système éducatif la kuma o kuma da fara an ka kɛra statut général kan o farankan bɛ di école karamɔgɔw ma donc a ma se u ka fana ka wuli ka mouvement kɛ ka grève kɛ walasa ka se ka farankan sɔrɔ a yɛrɛ tɛ article kɛ kun y'o de mais an ɲɛ b'a la gouvernement ni syndicat dɔw ye accord dɔ signé
o accord nda walera wakati mina kanga sega faranga di statut général ma o sigenden dumba fo ko na faranga kere statut général ko o faranga kanga ke école karamo ko munu la ani o min bega ke dugu la parce que fembe da kanaga yoron kelen information bambulo baraw ba sena o ba fega faranga ke statut général ko ga wa fega école karamo ko sembola wara kama an wulla ka kangarda kan fo ka wele kan fo wala sa mali gouvernement ani président de transition ka me u janto ala aywa nda faranga be ke statut général kun domina u kana nyina min kanga di école karamogo mo aba bien 15,17% de ma u ko école karamogo tati wala sa nga sega bo angana ta crise were la aywa mais ame yorom ne sangone aw kon ma barabla fo e bolo dade ay ama barabla fo bolo da ayara tlala namun ba actualité suit an tlala composition na semaine temene ni semaine na nga mo yo correction ke u be ka contrat du ke école de donc am ko min kadanye parce que minum de senasa o ga to sena ko sabe donc voilà sinon pour le moment barabla fo ma la flo aywa wele kan juma ba bolo ka nyeshi jamana nyama o maka kene ni kwenye wele kan bo ka fo transition président na premier ministre ka fo ko ndiye jamana basigi fo ma fa ndu ba fa ka jamana ko ni ka basigi o ke u janto e ko na ko sabe u kana to ko do ga ke wale do ga sigi ni mina ni manganya e ko so kono aywa depuis 600 ere ko do be ke ko chama be sene nda sura ko karmo ko ta o fe 600 ba sura be kenama ma ya nyina nga to ndon fe gele una amana ka chogo anga mboro dan suka gele mun be ambe ka solution nyunu lo do ni doni ma an sega jamin ko fe way ka foko ga dankare anga shara sunna aywa o kenen ko an sega janay aywa Ousmane Almoudou ambe il faut ka lokol karamo be fo mali kono itokola ma ni yara ba be fo karamo ko tokola merci beaucoup merci kaba merci Ousmane Almoudou alika la selu tunye ninye amedo donke mali kalanko ala kasika abasigi alsa sisa amedo donki barudi sebon konna la gafe munu bora bi tarata avril kalo klimuka ani wolonvla olu nye fura folo kuna funyo wena lasi auma kabafe biye tarata ye dɔgɔkun tile filana o ye biye kaba an b'a dɔ k'a fɔ tarata don fɛnɛ fɛ don kibaru di sɛbɛn bɔta olu ka ca o la i sera ka minnu sɔrɔ i bolokɔrɔ bi an ye fura fɔlɔw ko cogo di i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ sunkalo la gɛlɛya bɛ kɛ kunnafoni gafe olu ka taabolo la nka ɲina kunnafoni gafew bɔlen don kosɛbɛ ale sunkalo in na o la an bɛ a daminɛ ni la sentinelle ye la sentinelle mɔgɔw olu kɛlen don ka énergie di mali o ɲɛmaaba bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko courant yɛrɛ tɛ sɔrɔ mali fan caman fɛ fiyewu yɛrɛ ko nka k'o bɛɛ la ko énergie ɲɛmɔgɔw bɛ nbarabɔ kuma ani jigedɔn na fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye la sentinelle olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na la référence o fana ye kunnafoni gafe min ni o ye ɲininkali de k'a yɛrɛ la ko yalima maa minnu kunkilenna tɛ kelen ye san 2022 in na k'olu bɛna taa ɲɔgɔn fɛ va-t-on vers des alliances contre nature pour conquérir Kuluba o ye la référence mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na o kɛlen don ka Sumeyili Bube Mayiga Moribo Sidibe Bukari Tireta Cɛmɔgɔ Sangare Hussein Amion Gindo ani Alu Bouakar Diallo olu bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la les guides mɔgɔw olu y'u kɔtɔrɔma bɔ ka taa fɛn min ye M5 RFP o ye nisɔngoya yira minnu kɛ ni a bɛnna a kɛra sababu ye yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ o ka fanga dafiri ko amnesty mɔgɔw ko o nisɔngoya yiraw senfɛ ko maa 18 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ minnu bɔnna n'u ɲin na ko fɔ ka lajɛli kɛ o ko kɛra cogo min ko fɔ ka yelen da o ko kan o ye le guido mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye bi le guido yɛrɛ ye El Hadj Basiriki Ture ale ka gafe les Échos mɔgɔ olu kɛlen don ka taa ɲan ye fo segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pelengana ko dugukolo yuruguyuruguba dɔ kɛlen don Pelengana ko o kɛlen don dabalibankoba ye ni sigida in kɔnɔna la o ye les Échos mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye Levi Duɲɔ ale ye o gafe in ɲɛmaaba ye an bɛ a fo Mali Tribune Alexis Kalambri ale ka fasiri sɛbɛn don ale kɛlen don ka sɔnni sigi minisiriso min n'o ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ko nafolo kasabi dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko rétro commission ko a minisiriso a DFM a waribontigi ko sɔnni sigilen don o kan wa bolokɔni ɲɛsinnen don a ma ko in na dɛ o ye Mali Tribune mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye Alexis Kalambri ale ka
kunnafoni gafe do le cikan min ni ale ye Amadou Umar Diallo ale ka kunnafoni gafe ye o kelen dɔ kɛ i sɔnni sigi fɛn min kan o ye IRD ko bibi na ko IRD bɛna se ka a yɛrɛ kisi bawoyo min ni o bɛ ka a lingilanga nin wagati la wa ko yalima IRD bɛna se ka a yɛrɛ kisi bawoyo min ni o bɛ ka a lingilanga bibi na politique l'IRD au creux de la vague o ye le cikan mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na les reporters an kɔrɔkɛ Kasim Traoré ale ka kunnafoni gafe do ale kelen do ka sɔnni sigi min ye CNPM n'o ye patronat o koɲa ye hali n'o y'a sɔrɔ maa caman kun y'a yira ko a ko banna ka ban ko ma ban hali dɔɔni ko wa k'a baara tɔ bɛ taa halisa ko kirin k'a kun ma cɛ hali dɔɔni u kelen do ka min ye Amadou Diadje Sangare ani Makulu yɛrɛ k'olu bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la les reporters olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye o ye le triomphe du Mali Badou Escobar ale ka kunnafoni gafe do ale ye Idriss Déby bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko faranfina bɛ sangaboda la ko k'a sababu kɛ maréchal Idriss Déby min ni ale ye faranfina a gafebaw olu sɛbɛn ko on taɲana o ye le triomphe du Mali olu ka sɛbɛnni ye sɔgɔmada in na Kayima DND Abouakar Baninza ale ka kunnafoni gafe do olu kelen do ka sɔnni sigi halisa IRD ko kan ko IRD mɔgɔw bɛ ka waleya dɔw kɛ ko minnu bɛna kɛ sababu ye honorable Soumaïla Cissé ala ma hinɛ a la k'a bɛna a ka sako filanan kɛ tuguni ko IRD maaw bɛ ka waleya dɔw kɛ k'o bɛna kɛ sababu ye min ye honorable Soumaïla Cissé ala ma hinɛ a la k'a bɛna a ka sayako filanan kɛ tuguni o ye Kayima DND mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye l'observatoire mɔgɔw ni o ye Mamani Cissé ale ka kunnafoni gafe ale y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka waleyabaw kɛ waleyaba minnu n'olu bɛna kɛ sababu ye ni ka jamanadenw olu hakili sigi kuranko la o ye l'observatoire o ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na le matinal olu ye u sɔnni sigi fɛn min ye ko dugukolo dɔ dira surasi ɲɛmɔgɔ dɔ ma min ye colonel Alpha Yaya Sangare ko a dɔnna maa min ye a di a ma ko maa wɛrɛ tɛ koyi Moribo Mayiga ni o ye douane ɲɛmaaba kɔrɔ ye ko ale de nɔ ye ko o dugukolo in di Alpha Yaya ma o ye matinal mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye k'a kuncɛ Fanta Tomota min ye indicateur de renouveau Ousmane Daw ale ye a ma ɲɛmaa ye bibi na indicateur de renouveau ko INTM maaw ye baarabila sɛbɛn dɔ don baarabila sɛbɛn min ni a kuntala bɛna t'i jɔ fo tile 4 ɲɔgɔnna la indicateur de renouveau olu y'u sɔnni sigi o kan o de bɛ kunnafoni gafew olu ɲɛfura fɔlɔ kuncɛ Fanta Tomota. Isa Kawai Sidibe ami fo iga timnanja la ni donc kibaru di sebe nunu konona kunnafoniya be wala 10h15 ina fo la dala kola bitarata Lamsa Sanogo katasi Isuf Traoré Isu Kravati olube la selike aywa kawa sengala fie bo otena ye bitala Allah sur la nankla ambeta nyema fe katika suntiga ko jatemne ni mato omedo décryptage konala ina fo bakuruba ula anya fo nyana tubamna ka fo femi Mali shifina ko ka jekuluba ni oye Conseil national de la jeunesse ko fo CNG kirini woyo wulile no CNG konnala bibi na geleya dugu jele no CNG konnala ogun konnala femi ministre de la jeunesse ale kele no ka nyola je babulu da mekalo klifolo buguni ka ofeno ola ameseka muni don CNG geleya ko kan Isa Kabasigibe ale be nyefoli kan biye tarata ye dɔgɔkun tile filana o ye biye kaba an b'a dɔn k'a fɔ tarata don fɛnɛ fɛ don kibaru di sɛbɛn bɔta olu ka ca o la i sera ka minnu sɔrɔ i bolokɔrɔ bi a ɲɛfura fɔlɔw ko cogo di i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ sunkalo la gɛlɛya bɛ kɛ kunnafoni gafe olu ka taabolo la nka ɲina kunnafoni gafew bɔlen don kosɛbɛ ale sunkalo in na o la an bɛ a daminɛ ni la sentinelle ye la sentinelle mɔgɔw olu kɛlen don ka énergie di Mali o ɲɛmaaba bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko courant yɛrɛ tɛ sɔrɔ Mali fan caman fɛ fiyewu yɛrɛ ko nka k'o bɛɛ la ko énergie ɲɛmɔgɔw bɛ nbarabɔ kuma ani njegedɔn na fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye la sentinelle olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na la référence o fana ye kunnafoni gafe min ni o ye ɲininkali de k'a yɛrɛ la ko yalima maa minnu kunkilenna tɛ kelen ye san 2022 in na k'olu bɛna taa ɲɔgɔn fɛ va-t-on vers des alliances contre nature pour conquérir Kuluba o ye la référence mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na o kelen don ka Soumaïla Bube Mayiga Moribo Sidibe Bukari Tireta Cɛmɔgɔ Sangare Hussein Amion Gindo ani Alu Bouakar Diallo olu bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la
le guido mo olu y'u kɔtɔrɔma bɔ ka taa fɛn min ye M5 RFP o ye nisɔngoya yira minnu kɛ ni a bɛnna a kɛra sababu ye yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ o ka fanga dafiri ko Amnesty mɔgɔw ko o nisɔngoya yiraw senfɛ ko maa 18 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ minnu bɔnna n'u ɲin na ko fɔ ka lajɛli kɛ o ko kɛra cogo min ko fɔ ka yelen da o ko kan o ye le guido mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye bi le guido yɛrɛ ye El Hadj Basiriki Ture ale ka gafe ye les Échos mɔgɔ olu kɛlen don ka taa ɲan ye fo segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pelengana ko dugukolo yuruguyuruguba dɔ kɛlen don Pelengana ko o kɛlen don dabalibankoba ye nin sigida in kɔnɔna la o ye les Échos mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye Levi Duɲɔ ale ye o gafe in ɲɛmaaba ye an bɛ a fo Mali Tribune Alexis Kalambri ale ka fasiri sɛbɛn don ale kɛlen don ka sɔnni sigi minisiriso min n'o ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ko nafolo kasabi dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko rétro commission ko a minisiriso a DFM a waribontigi ko sɔnni sigilen don o kan wa bolokɔni ɲɛsinnen don a ma ko in na dɛ o ye Mali Tribune mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye Alexis Kalambri ale ka kunnafoni gafe don le cikan min ni ale ye Amadou Umar Diallo ale ka kunnafoni gafe ye o kɛlen dɔ kɛ i sɔnni sigi fɛn min kan o ye IRD ko bibi na ko IRD bɛna se ka a yɛrɛ kisi bawoyo min ni o bɛ ka a lingilanga nin wagati la wa ko yalima IRD bɛna se ka a yɛrɛ kisi bawoyo min ni o bɛ ka a lingilanga bibi na politique l'IRD au creux de la vague o ye le cikan mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na les reporters an kɔrɔkɛ Kasim Traoré ale ka kunnafoni gafe don ale kɛlen don ka sɔnni sigi min ye CNPM n'o ye patronat o koɲa ye hali n'o y'a sɔrɔ maa caman kun y'a yira ko a ko banna ka ban ko ma ban hali dɔɔni ko wa k'a baara tɔ bɛ taa halisa ko kirin k'a kun ma cɛ hali dɔɔni u kɛlen don ka min ye Amadu Jaje Sangare ani Makulu yɛrɛ k'olu bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la les reporters olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye o ye le triomphe du Mali Badou Escobar ale ka kunnafoni gafe don ale ye Idriss Déby bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko farafinna bɛ sangaboda la ko k'a sababu kɛ Maréchal Idriss Déby min ni ale ye farafinna a gafebaw olu sɛbɛn ko on taɲana o ye le triomphe du Mali olu ka sɛbɛnni ye sɔgɔmada in na Kayima DND Abouakar Baninza ale ka kunnafoni gafe don olu kɛlen don ka sɔnni sigi halisa IRD ko kan ko IRD mɔgɔw bɛ ka waleya dɔw kɛ ko minnu bɛna kɛ sababu ye honorable Soumaïla Cissé ala ma hinɛ a la k'a bɛna a ka sako filanan kɛ tuguni ko IRD maaw bɛ ka waleya dɔw kɛ k'o bɛna kɛ sababu ye min ye honorable Soumaïla Cissé ala ma hinɛ a la k'a bɛna a ka sayako filanan kɛ tuguni o ye Kayima DND mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye l'observatoire mɔgɔw ni o ye Mamani Cissé ale ka kunnafoni gafe ale y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka waleyabaw kɛ waleyaba minnu n'olu bɛna kɛ sababu ye ni ka jamanadenw olu hakili sigi kuranko la o ye l'observatoire o ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na le matinal olu ye u sɔnni sigi fɛn min ye ko dugukolo dɔ dira surasi ɲɛmɔgɔ dɔ ma min ye colonel Alpha Yaya Sangare ko a dɔnna maa min ye a di a ma ko maa wɛrɛ tɛ koyi Moribo Mayiga ni o ye douane ɲɛmaaba kɔrɔ ye ko ale de nɔ ye ko o dugukolo in di Alpha Yaya ma o ye matinal mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye k'a kuncɛ Fanta Tomota min ye indicateur de renouveau Ousmane Daw ale ye a ma ɲɛmaa ye bibi na indicateur de renouveau ko INTM maaw ye baarabila sɛbɛn dɔ don baarabila sɛbɛn min ni a kuntala bɛna t'i jɔ fo tile 4 ɲɔgɔnna la indicateur de renouveau olu y'u sɔnni sigi o kan o de bɛ kunnafoni gafew olu ɲɛfura fɔlɔ kuncɛ Fanta Tomota. Isa Kawai Sidibe ami fo iga timnanjala ni donc kibaru di sebe nunu kono na kunnafoniyo be wala 10h15 ina fo la dala kola bitarata lamsa sanogo katasi Isuf Traoré Isu Kravati olube la selike aywa kawa sengala fie bo otena ye bitala Allah sur la nanklala ambeta nyema fe katika suntiga ko jatemne ni mato omedo décryptage konala ina fo bakuruba ula anya fo nyana tubamna ka fo femi Mali shifina ko ka jekuluba ni oye Conseil national de la jeunesse ko fo CNG kirini woyo wulile no CNG konnala bibi na gele adugu jele no CNG konnala ogun konnala femi ministre de la jeunesse ale kele no ka nyola je babulu da mekalo klifolo buguni ka ofeno ola ameseka muni don CNG gele akokan Isa Kabasigibe ale be nyefoli kan
Kaba bisimila décryptage kɛnɛ kan. Saha Fanta Tomonta. An bɛ don an ka baro kɔnɔna la. Kaba CNJ ale ye sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye. Minnu n'u bɛ baara caman kɛ. Bi bi in na an y'a ye k'a fɔ CNJ gɛlɛyaba donnen don a ko kɔnɔna la. Ko tɔ tolen don ɲɔgɔn buruja ma bɔlɔlɔw sanfɛla la. An b'a fɛ k'a dɔn k'a ko kɛra cogo di. Mun de nana ni gɛlɛya ye CNJ kɔnɔna la? CNJ gɛlɛya tɛ bi ye. CNJ gɛlɛya daminɛna kabi a yɛrɛ don fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ CNJ yɛrɛ maa ɲɛma fɔlɔ n'i y'olu ta k'olu jateminɛ gɛlɛyaw bɔra a kɔ la depuis o wagati na Bakari Wɔyɔ Dunbiya o ye CNJ yɛrɛ maa ɲɛma fɔlɔ ye o fɔ ka tɛmɛ sigi ten tɔ nka n'a y'i bɔ o wagati yɛrɛ la CNJ bureau sigi furadama gɛlɛyaw b'a la ani IAM ka surun ɲɔgɔn na o ko nasuguyaw la gɛlɛyabaw b'a la gɛlɛyaba minnu n'u kɛra sababu ye wagati dɔw yɛrɛ la ni ɲɔgɔnna kaw kɛra a gɛlɛyara wagati dɔw la fo ka bureau parallèle sigi b'a fɔ k'a sigira cogo min tantɔ mais an bɛ bi ta kuma la gɛlɛya min bɛ yen bi bi na gɛlɛya min bɛ yen bi a source kabi u taara congrès laban min kɛra o kɛra Kucala Kucala congrès senfɛ candidat fila tun bɛ yen nɔ candidat fila minnu ni o ye Amadou Diallo ni o bɛ a ɲɛmɔgɔya la bi bi na ka fara Usmane Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Gusno la ninnu maa fila u taara congrès la olu de tun ye candidat ye a baara gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababu kɛ gɛlɛya misɛnninw bɔra a la gɛlɛya misɛnnin minnu ni maa caman fɛ Usmane Gusno ale ye campagne ba kɛ ka mɔgɔ caman don a kaman kɔrɔ nka n'i ye sɛbɛnfuraw ta ka jateminɛ olu caman bolo ale man ka ye baara in kɔnɔ ka sababu kɛ n'i bɛ don CNJ kɔnɔ i bɛ don ni CNJ i bɛ fɛngɛw de fara ɲɔgɔn kan denmisɛn jɛkulu de fara ɲɔgɔn kan mais denmisɛn jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu bɛ CNJ la mais o denmisɛn jɛkulu fɛn tɛ Gusno bolo min bɛ a permettre ka na CNJ kɔnɔ o ye gɛlɛya ye mais o gɛlɛyaw bɛɛ dépassera u taara congrès la mais Usmane ninnu n'a ka jama olu ma se ka ye kalata la donc depuis o wagati gɛlɛya bɛ yen nka élection kɛra o kan o gɛlɛya ninnu kan k'olu fɛngɛw bɔ yen nɔ ka président éli baara na daminɛ waleya min kɛra tantɔ n'o ye coup d'état ye o mana na wagati o wagati k'o bɛ don ɲɔgɔn na n'o tɛ jamana kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ Usmane minɛ ka sababu kɛ ale tun taara bureau parallèle dɔ dayɛlɛ min na ni a tun ye tigɛ nɔ bila sɛbɛn na a dun yirala k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye bureau dɔ in reconnu a kun minɛna o kama yɛrɛ a ye kalo caman kɛ kaso la min ni maaw ka fɔ la CNJ président min n'o ye Amadou Diallo ye o yɛrɛ plaidera kosɛbɛ pour que a ka bɔ kaso la a bɔlen kaso la u y'a fɔ ko kɛlɛ banna mankan bɛɛ banna f'u ye tigɛ di ɲɔgɔnmaw ni kow kɛ nka kɔsani na bɔ na kɛ min kalama kow yɛlɛmara ministre min ni o bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ koɲa la bi ale de nana ka na wulikajɔ dɔw kɛ c'est vrai k'a tatɔ Gawo ani CNJ mɔgɔw taara ɲɔgɔn fɛ nka a ka mouvement wɛrɛw olu Gawo ta kɔfɛ a nana kɛ ani CNJ mɔgɔw tɛ ye ɲɔgɔn fɛ bilen a ka mouvement na donc CNJ mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲininka ministre i bɛ déplacement kɛ ka taa intérieur la i ni jeunes bɛ ɲɔgɔn ye mais i tɛ anw wele ko ministre k'u ma aw yɛrɛ bɛ o ko ninnu na aw yɛrɛ tɛ légalité kɔnɔ aw tɛ sariya kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ na aw ka bureau in yɛrɛ ci donc ministre y'o min fɔ ministre ye Sikaso taga dɔ kɛ à partir de là-bas de CNJ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Amadou n'a ka mɔgɔw olu yɛrɛ y'u kanto k'a fɔ ko Gusno yɛrɛ yira ministre ka délégation na o Sikaso taga senfɛ donc o suma k'o dugumajɛ ministre fana ye appel lancé k'a fɔ ko nin ko bɛ cogo min ko il faut que Mali jeunes ka fara ɲɔgɔn kan Mali jeunes ka fara ɲɔgɔn kan ko ka sababu kɛ bɛnbaliya min bɛ CNJ kɔnɔ k'a tɛ se ka continuer o cogoya la ten tɔ Usmane Traoré n'a ka mɔgɔw bɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ kɛrɛfɛ min kan ka dɔn fana ni o ye k'a fɔ région kɔnɔ cɛncɛnni ka tiɲɛ na Gusno kɔ jama ka ca région kɔnɔ ka tɛmɛ Amadou ninnu kan région kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen minnu kun bolo yɛlɛma kan ka kɛ min ye Sulemani Satigi kɔmɔgɔw olu man ka na fanga la bilen bon n'i dun ye ko ta ka lajɛ a bɛ b'a fɔ Amadou ye Sulemani Satigi kɔmɔgɔ de ye nka o gɛlɛya kɛrɛfɛ Fanta Tomota gɛlɛya wɛrɛw bɛ CNJ kɔnɔ min tɛ hali Gusno ni fɛngɛ gɛlɛya jumɛn CNJ yɛrɛ
bureau min be yen nɔ gɛlɛyabaw bɛ hali amadu yɛrɛ ka bureau ba yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ minnu ma sɔn amadu ka nin kalo damadɔnu mara ma olu bolo d'abord amadu taara CNT la Conseil national de la transition la olu bolo ni amadu taara CNT la amadu kan ka transition dɔ dayɛlɛ mɔgɔ dɔ ka kɛ CNJ ɲɛmɔgɔ ye k'a sɔrɔ k'a taara CNT la o mankan bɛ ani wariko kuma dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ fana ni min kuma ka ca kosɛbɛ donc frondi fila de bɛ yen nɔ amadu ka bureau interne gɛlɛya bɛ yen nɔ ka fara gouvernement ninnu ni olu ani kan dɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc ministre bolo o gɛlɛyaba minnu olu faralen ɲɔgɔn kan bi in na CNJ man ka continuer ten donc ale conférence de wele Buguni mɛkalo tile fɔlɔ ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Buguni k'u ka taa jeunes fara ɲɔgɔn kan nka ɲininkali bɛ yɔrɔ min sigi in bɛna kɛ sababu ye ka jeunes fara ɲɔgɔn kan ɲininkali tɔ min bɛ yen. yanni sigi in don cɛ fɛn min ye CNJ siège o datugura ministre fɛ o la fɛnɛ kaba fɛn min ye a bɛ fɔ maa minnu ma ko les anciens du CNJ maakɔrɔw olu minnu yɛrɛ y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ CNJ ko la ka kɔn bi ɲɛ olu ye mun de kɛ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya in ye. dɔgɔkun tɛmɛnen ne masuruna mɔgɔ caman bɛ olu la olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ka se ka hakilina miiri kɛ kɔ kan nka olu caman ye min fɔ ko jeunes yɛrɛ nɔ don parce que c'est vrai que marabagaw b'u sen don CNJ marali la tuma o tuma k'a essayer ka a don u sagola yɔrɔ la mais de là fo jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini kɛ ko ka taa ni ɲɔgɔnna kɛ nin ye o fana siɲɛ fɔlɔ ye CNJ histoire la nin cogoya la tantɔ peut-être que CNJ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn wajibiya ko fɔ an ka taa congrès la ou bien an ka taa conférence la mais ministre k'i impliqué ka se nin niveau ma nin y'a siɲɛ fɔlɔ nka CNJ kɔrɔlenw ka faamuyali la olu ye réunion dɔ kɛ walasa ka kuma ko in kan nka olu ye min ye o ye CNJ bureau min bɛ yen bi na d'abord a bureau u yɛrɛ ka fara-farali parce que génération bɛɛ face à son histoire aw yɛrɛ ka bɛnbaliya bureau min sera ka sigi olu ka bɛnbaliya c'est vrai que gɛlɛyaw bɛ na CNJ kɔnɔ mais i bɛ taa sɔrɔ bureau min bɛ yen nɔ olu bɛ bɛn ka kɛ cɛ kelen ye o bɛ kɛ sababu ye hali bureau en face olu bɛ dɛsɛ k'u déstabiliser mais problème bɛ amadu ka bureau yɛrɛ de kɔnɔ amadu ka gɛlɛya fanba ye a ka bureau yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ a contestelenba don a yɛrɛ ka bureau kɔnɔ o ye gɛlɛyaba ye minnu n'i ko k'i bɛ hali gouvernement ko gérer i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ hali ale yɛrɛ ka niveau la donc o ministre fana n'a masɔnnamɔgɔw kɛlen don k'u appuyer o de kan k'o gɛlɛyaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc CNJ maakɔrɔw ni olu ko k'olu bɛ intervenir nin na o ye gɛlɛya ye hali i mana mɔgɔ i bɛ mɔgɔ fila ɲininka aw ka gɛlɛya ye jumɛn i bɛ taa sɔrɔ u bɛ gouvernement gɛlɛya i t'a sɔrɔ kuma yɛrɛ tɛ fɔ mais bureau mɔgɔw yɛrɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ani jalakibaw binnen don amadu kan wariko dɔw la olu gɛlɛya o de kɛlen don ka amadu yɛrɛ sɛgɛn nka CNJ maakɔrɔw kɔni ma u impliqué ne kɔni bɔr'u ka réunion damadɔni kalama mais k'a fɔ ko décision ba taara ne m'o kibaruya mɛn. D'accord, kaba kuma kunce kuma CNJ kunkan ko kunnafoniyaw la an ka se ka jɛmukan datugu wagati sera. CNJ kunkan ko kibaruya la ni ministre y'a fɔ ko ka taa bɛn kɛ mais ni ministre n'a ye conférence organisée mɔgɔ tɛ i welebaga fan de n'i segintɔ tɛ il faut que mɔgɔw fana k'o bila u kunna ministre ma a fɔ fan si k'a fɔ k'a bɛna taa gouvernement sigi amadu place la n'a y'o kɛ o fana bɛ fɔ tariku la Mali kɔnɔ mais c'est sûr et certain que Buguni tɛna kɛ sababu ye ka jeunes fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ dalen b'o la ka sababu kɛ suspicion gɛlɛyaw ni fɛnw bɛ yen nɔ Buguni bɛ taa kɛ gɛlɛyaba de ye ka fara gɛlɛya kan tuguni kɛcogo wɛrɛ tun bɛ nin na i n'a fɔ ministre Papu ninnu ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ cogo min tɛ nin ye ministre ye ministre de ye n'i ye ministre ka kɔrɔ n'u tila bɛɛ ye n'i y'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wele kɛrɛfɛ ka kuma u fɛ peut-être que i bɛ bɛn sɔrɔ ka tɛmɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka taa conférence la conférence min ni conférence yɛrɛ yamaruyalen tɛ ka bureau kurakuraya donc gɛlɛyabaw bɛ bɔ a la c'est pas sûr k'a fɔ ministre bɛ erreur kɔnɔ nin kelen na a kan ka segin a kɔ n'a bɛ fɛ ka Mali jeunes labɛn cogo wɛrɛ bɛ u la min tɛ nin.
Sikate o kuma la jamana siniɲɛsigi o ye bi sifinnakaw ye ni olu yɛrɛ dama ma bɛn a la a ma nɔgɔn an bɛ ala deli ala ka na ni bɛn CNJ kɔnɔna la ala ka na ni bɛn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kaba foli kan laban foli an bɛ sunkalo in na an bɛ foli di Tantero Rokia ani tonton Amadu Ɲang commandant Amadu Ɲang an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka commandant Sidibe fo yan fɔ Katikaw fɛ yen nɔ an bɛ foli badi ka ta ni Jɛnɛba ma yan fɔ Gabɔnkaw fɛ yen nɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ Gabɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Baba Sise a n'a furumuso an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo maa o maa ni olu bɛ soli ka wuli ka jamukan in lajɛ Fanta Tɛmɔta an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn minnu bɛ Brazzaville an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Kaloga fo Samba Modi Kaloga an b'a fo kosɛbɛ ka foli di Amadou Kuyate Aba Fode Kone Sakɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an kanubagaw bɛɛ lajɛlen o mana kɛ fan o fan Mali fan o fan an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman Kabaki yɛrɛ fo i ka timinandiya la merci beaucoup an bɛ an kanubaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko dan tɛ u la an bɛ taga Abidjan ni wagati na fɛn min ye Dawuda Magasa ye ale sɔgɔlen don an na an bɛ a fo an bɛ taa ministère de la défense kɔnɔna la ne yɛrɛ den bɛ yen nɔ ni o ye Ousmane Sagara ye an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma Madame Sal Tanti Jaba Sidibe a bɛ Banangabou la Cour suprême kɔfɛ an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an se kɛra kunnafoni min bi tarata ka di aw ma Renouveau Matin kɔnɔna la o bɛ tali kɛ na nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ na dugu kunkanko kɛnɛ sigi ni ala ma ko kana sini sɔgɔma 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni o cɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ